Salon ni nyangmala angbe CICB konna la kasoyeke odom pena bandaw ale ka kalikashien doma obaira ka foko transition adam nena biye a sankele ye choy ambe fuli anita nindi lame bagaw ani fle bagaw bella jelema aw mununa aw be danaya da groupe renouveau ka chaka mina ka wala saka aw kuna foni ni la da la jamu kanye 7 sur 7 mimbe sigi sibiri o sibiri ka segi akan sibiri choufe nega kanye kelen wakati ka segi o kelen kan karidonya o fe nega kanye wolonvla wakati ambe puma munu kan o ye jamana kunkan ko ye ni doko ko ngono apmese ka ke angbe puma jeremini obe ka ke na be ka ke organ iniki ka ga ama puma o kan amina puma bakuruba munu kan olu fleni logements sociaux jamana nyema olu ye adi ni doko ko ngono nga akofe ngunu puma ka chaka so ye logements sociaux ko ma obe do munu ngono wala sa jamana ka makamando ta u yere ka makamando ta apuma chale no kosobe amina dakurunya demadonu fo akan namboro la minye affaire équipement militaire ani avion présidentiel au dossier adael la kokura to abu ba fo tento ko rebondissement ka so ke Mamadou Kamara ni ale rek nye turu kelenga kasola kabani ko ina ko ale mina na dogo ku ngono tunga jumebe okola kuna fundila obe nendo oni nyokonche nambora ye no kuma mi ni akelendo kuma baye jamana kono no ye irisikaw oluka keleche munu ni abe wele ka fuko mercenaire o kunganko amena anendo olu ni nyokonche kaseka boroke si bi somada ina ami baba sise Figaro nyama bado radio Sahel nyama bado kabo bagineda ABC ini nyangma kaba ini soma mbifo kan teriko fo munu be plateau sans fait munu be kan lajina munu be kan flembe be lajelen fo foli jaru yi kuma mi fo ki jija yi ka retirer parce que ekoko transition d'amena oya sankelen do hakila transition d'amena le 7 juin donc il bi collège quoi ni beta so kuma mi ay olu mi et nyay ne be baraka di ode ani mi kadi olu ne fana ila so mi dron aywa Malik Konate ka bo Oron TV la Oron TV nyama bado Malik ini nyangma namba kabambe renouveau chena muso demisa ko bela jelen fo transition dam la nyina asan kelen mu fora mu me papio sans faire ni transition sans kelen atotro akalo woro aywa o fana e tuma wore atotro akalo woro kono to mna misega election organisée ka fanga blagata na mafuma ko démocratique franga amata ko nana donc ambe do donc nga soro si fembe be kele ke dala bibina munu be ka foko jokina fena ku ye daru soro kele ko nana be do ku ye ala ka fiembo daduma munu fatura fene ala ka hinu bela jelena ala ka hinanga bamba to bela jelena ala ka limana dawo rema ka mali bo ka mali jo ka malion jo mali angana ke yere ko ya ke mali koy amina ya rabbi Boubacar Paita obe baraka journal aujourd'hui la abe kuna fondi radio aram para fenena Paita ini nyangma ba kaba mbi il faut parce que émission comme on wele kana a émission organisée la man mo wele o ya dama koy semaine ka o exercice kelenke ma do se kami bala donc il faut la coucher mo be kan lage mo be kan lame radio renouveau ni télé renouveau sans fin bu bela jelen fo mana boy ko débatteur o Sidibé Malik ni AVC be bela jelen fo groupe renouveau mo bela jela mo folo fo mo laba ba bela jelen fo jarani Idrissa Sidibé on ba wele ko Janjo Massa walma on ba fonga kalabanti to Janjo ini nyangma mabitayo ya kalabanti atabate Janjo Massa baze kaba mbifo ali ambi lajeba ni lameba befu ka mi ambaro ko nyanto fana ku fana fo kala ba ka bo ka mi nanda do krofo munna ambi do ka ala ka ke krofo yi munu bina hakilo jeya de mana di umbela jelenyi o ya fotu mina hakila maliko franja fanga toy kalu wore ka aka fay fana fora ko ni tiga foy mi fo krofo be wuga o fele tiende ola amita anga bakuru ba no fe anya e ka fo dogo ko ngono mi nye logements sociaux mamunu garajiga donala akumfolo dira jamana fanga cha franja fanga nyema RF asimi goitanga anya e ka fo kuma miseni ka cha ako dala amba damne Idrissa Sidibé Janjo Massa muye kuma chaya logements sociaux dilen kofe koroni ni anteni nyona uyala we ni nyonti yala kaba ka gele sadira ika foko ibi dado krofo dola ni ma tariku lawuli jumeye bi hal nasra bi watla peut-être mo ba fo aka ka bendi ni me ko do be wala sa mo ka la famu fo aka tariku ka lawuli amba do logements sociaux hakila dabo baka kera Amadou Touré ambi tashi black ka nyeshama mais mim nana
ko kɔfɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ma bɛ se k'a fɔ logement sociaux kunkanko kibaruya kɔnɔna a kɛra kumasiwolibaya la parce que a ma se ka baara tiɲɛn'u bolo a baaraw ma kɛ kɛcogo la minnu ni wasa bi sɔrɔ a la nka a ti bali maa la parce que on suppose que olu fana ka olu ka faamu n'u ka jamanadenya peut-être olu t'a dɔn location ko ka gɛlɛ ka se o ma nka Amadu tun ye maa ye min ye peut-être chauffeur kɛ min ye dekun bɛɛ kɛ Mali ko la min bɛ Mali dɔn a bɛ logement a b'a dekun a bɛ luwanse ko dɔn voilà mais IBK ninnu peut-être on suppose que olu m'o gɛlɛya ye Ala barika la mais an b'a dɔn bi hakili la min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye d'abord an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn mun y'a ŋuŋunu caya maa minnu bɛ Asimi kɛrɛfɛ walima Asimi nɔfɛ maaw olu ye Asimi bila fili dɔ kɔnɔna na cogo di o fili o ye cogo jumɛn ye wele min kɛra a fɔra ko Asimi bɛna taa clé minnu di o ye tranche fɔlɔ ani tranche filanan ye maintenant ni o fɔra lettre d'invitation na k'a jɛya Mali ambassadeur jamana o jamana bɛɛ c'est-à-dire Mali bɛɛ bɛ a don tɔgɔ la mais ka taa tuguni ministre ka discours la peut-être ka o ka kalan bɛɛ ɲɛna k'a fɔ tranche filanan ma se ka bɔ k'a sababu kɛ kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan olu ye association demandé k'u ɲininka association bɛɛ sɔnna tranche filanan lisi ka bɔ nka association kelen bɛ yen o ma sɔn donc je pense que o ye jumɛn non, au ministre a discouru, si tu me permets, il dit nous avons consulté les associations de demandeurs et bénéficiaires des logements sociaux. Exception faite d'une association, ont toutes suggéré de procéder à la remise des clés. Et ils ont donné des arguments. Non, n'était au don. Ça, c'est le discours officiel. Ça, c'est le discours officiel que le ministre a tenu devant Assimi, devant tous les autorités. Alors, mais au cas où il faut que donc Amado Gelea Beno. Maintenant, le ministre a dit que 2019 logements munu fanani olu dira. Au coffre dossier ba mugan ani nandi sigira. Mais dossier battant ni woro olu de kumbe munu kany. Au dossier battant ni woro konnana. Donc amedoni mineko bi dossier battant ani sabani keme shekini bidruni kononton olu be dossier jelonyi olu ko ye commission de sigi senga commission mi baraka kaba. Alors ama yere nyinga yela John donna Asimi ka walma John ye Asimi bla fili la muna tranche flana ma di adu for cérémonie officielle la tranche folo ni flana bi ayo wala sa nga famu janjo e gele amunu fo e olu jatem ni ala wa oui ne akela ode akecho we quoi parce que Asimi est minke je pense que c'est normal depuis qu'Asimi est ou coup d'état que je pense que mo hakil bala o e marché communiquer que ka foko bon so dire mo mununa kubina commencer ka waritige Kasoro au problème est jumɛn depuis que so dira jusqu'à présent yorodo be no sira yerete o folo flana jini courant mo muni e so soro lude o wari boka jido ka courant do so kono kasoro o image de kango beke sabana fana e jumɛn a fora ko ni contrat signé so papier be dima so papier me dit mon chima jusqu'à présent pourtant contrat signé avec des cabinets d'avocats je pense bien contrat signé bien sûr au kera stade du 26 mars bon gele yoro mi ministre mi willa qui était au niveau des logements Jonke Diara t'as la liste d'Ossoreno parce que liste c'est la commission qui fait la liste ici à Guindo de liste c'est bien mais liste fana mais commission considère une association ni fond de yewa oui mais c'est dire association Glalen Dobeno l'OMH est derrière ces associations en Bokalam c'est une association follow mi e keleke mo be mundo ça c'est l'organisation de défense des droits au logement Bebodon Tourebe Minkuna c'est Touré qui n'est pas d'accord. Oh, maintenant, est-ce que... N'est pas une explication de parce que n'est pas comment gérer. C'est les Tourés qui ne sont pas d'accord. Halni so dira ningo kecho de bala ne file que ne so insoro. Mais moi j'ai déposé des dossiers. Peut-être mon chaman to kalama. Bon pourquoi ni so be di pourquoi liste kayira. Normalement ni so be di sini depuis kuna sini on doit faire la liste, on affiche. John Banaka liste affichée. Mais c'est la commission d'organisation. Non, c'est la commission de liste. Communication de Kala, conseil des ministres là. La commission finit avec le travail. Abadi, département Tana est présent là. Ou bien communication qui est liste. La commission est indépendante à la liste. On veut comment qu'elle est là. Ngo c'est Issa Guindo qui fait la liste. Non, c'est la commission qui non. Et puis c'est que mon douro dit commission quoi là. Moi je connais l'affaire de ça je n'ai pas de problème dans ça. Moi je connais, tu ne peux pas me donner 3 noms, 4 noms par rapport à la commission de Issa Guindo. Donc Issa Guindo ça peut être validé. Ça peut être validé en conseil des ministres. Mais pourquoi est-ce qu'on kera? Est-ce que le ministre a validé? Est-ce qu'il a validé le conseil des ministres là? Toi tu n'es pas au courant? Non, kera, on t'a validé le conseil des ministres là le même jour. Liste ou boira.
mais pourquoi cette fois-ci à Maké? Donc nous avons liste de l'encafos ni so sur Abidjan, c'est ça. Non, toi tu sais mon côté oui, c'est exemple correct. Ça dit jamana ko di. Non, exemple correct. Non, c'est un exemple que je donne. Ça dit modo benno, nous même on veut que certains ou que soit soro. Anga mo chama liste déposée parce que mo ya au boulot ça. Moi, il y a une association, tu vois, ça, entre parenthèses, mouchon. Non, docteur, ne pas faire mieux, c'est-à-dire, Jamana Bioro Menabi, fait mon bé, Saria mon sebene de tant que nous ma bateau avec le Kodjoui. Il y a donc syndicat, association, c'est-à-dire, nous n'avons nous qu'un profession de Jamana. Et c'est très grave. Il suffit seulement que peut-être Dokata respecté bon ou bien Dokata syndicalisé au Kata Jamana Koutru ka système badikake. Comment tu peux comprendre Mali ambassade Benyana, Mali conseil national de transition Nyena, discours officiel qu'a fort ani munu ya soro anu sigira munu ya demander anu sigira excepté une seule association. Tobe ka di. Mais bon, kaba logements sociaux nango ama kuma foka gele. Depuis les logements sociaux, je crois que Janjo Masaya kuma foka kuma kono. Depuis ni Amadou Toumani Touré ka wakati borala iba ka fo logements sociaux bibi na forka kan di mo munuma. Iba ka fo fan chamana 80%. Ibta sura manga. Olute amanga di mo munuma le ba. Logements sociaux ami baba si ba kala ma to ka publication kala so ka ta so fu to ka bla. Iba ka fo dobe no abe duma. Obi se ka sanfla ke auto do akono. Ibita so yoro wara bubolo be yoro munjo walma nu moko jorala u moko be yoro na ubita joka chikura ka jongo tukuni logement social d'abord mun kama sauter bolo ebe se ka doro la mais e doirema ete doa ko ebe sanfla ko fe ebita chide ka joka ke village. Donc cela veut dire tout simplement même ni asoro ka foko dossier dibi ke ko ba era commission resigira et ce commission segeskel ke karsana ka kan karsana mankangwa o bara o kagele en même temps kaba me fe ka doro muye ni dossier konne ni abeta kala dan musa kuma do fo sisa ibta so jamana be au système de la ne ka kuma kan bonyana walma ne eka poagri ne ka poagriara awre tabeta bara mais munu be no maliam be soro fo abibara ale mako be logement sociaux là abe fait ka doa kono so tabulu mais abake chugodi en même temps tege bolo ama photo na bolo ja te moko tabulu msa ka ba soro chugodi bibi na logement sociaux beba kalama ami baba seba kalama tant que ni moko tibolo ro la ki appui asoro li bolo barado excepté moi non c'est très clair c'est très clair non méga faut excepté moi kelengele nu be no akira ko kira chugo chu taso do be no exception o be tadro ka à déposer ou retado wusigele ndira ku taso mais o balika so o be on est d'accord mais ibita sur la femme chama mi alne dossier de aika numéro est-ce qu'il y a chikarsa mawa est-ce qu'il y a chikarsa mawa est-ce que karsa bibolo walma even parti politique la ko lisi blakana et ni ministre ka mo ko lisi blakana et ni commission mo ka mo ka lisi blakana walma warbi ku e rebe wuli ka se commission ma iba di mais jamana maligi nunga lisi mais oui maligi nunga lisi donc observe tour kaba ko ne opportunité sur le plateau sans fin ne bise ka kuma ou bien ne bise ka kuma oro dola ah bon maligi bise ka kuma bo anga dodi maliki ma pour ko bise ka da mais jamana bise ka bouger au kankanwa. Je crois que aujourd'hui n'a me fait jamana ka chanya en reko mali croix il faut que anga sigana ni bazinga Johnny Johna kaka logement social na dirima e ka revenu ni ame ko logement social o korba dobe no logement social ba sura be duma donc kalo kelen kalo fla baba war besara o te logement social adiku imagine o bara go tike wartigi voilà o korba ira sebo tike ka dugolo sanka jo. Donc je pense qu'aujourd'hui akanga di munuma munu be ka fo ne aso kalo kalo be se ka ta donum sarare aka donuma parce que le lancer muna ou be fait ka kena fo lancer kelen mais ou djiba ka nous sera ka don avec kuta donc je crois qu'akanga ko no baside quoi paitao bon kaba nagila ni logement social tetuni aboro cadre qu'on a maintenant mais akanga sego kono de oui anafa yo de oui o de do akanga sego kono mais faut ango famu folo parce que nyayo famu dimi chama be furu chama be boala quoi nyaya famu ko logement social tetuni aboro kono awgli bala ni atra 1008 ta kana adamna session mununa ni tara lage malki afo chugumna ibi dossier déposé moko tigné ibasoro moko badé asoro condition na c'est-à-dire que na fin fer lawula ou ma doga matin kuma na tamesra c'est-à-dire ko karamo bala fon chama bala ta akla be lui mais bi mu amunkera ni moko tigné mba fo bi ni moko tigné tasoro ni moko musala kade ni moko tigné tasoro
a kɛra ministre ka affaire ye a kɛra directeur ka affaire ye a kɛra ni fanga min bɛ yen o fanga ka affaire hali n'a sɔrɔ liste bannen don ni ministre min nana a bɛ liste lasegin kɔfɛ ka segin liste kan a ka mɔgɔw ka don a la mais jamana bɛ jɔ o kan maintenant a tɔgɔ Janjo Masa ye kuma dɔ fɔ c'est-à-dire je plains beaucoup IBK parce que tout simplement a bɛ fɔ ATT Bugu o ye ATT tɔgɔ de ye o Ala de y'o kɛ ATT ye parce que ale de nana a y'a initiative ta an b'a dɔn c'est-à-dire que Adema fanga ye a fɔlɔ min daminɛ n'o ye 300 logements ye o labanna cogo min na o labanna Adema cadre de bolo a ye taa Adema cadre de bɔ o yɔrɔ la yen nɔ maintenant fɔlɔ min nana ko bɛɛ y'a sɔrɔ o ye ATT ta ye donc a kɛra ATT Bugu ye maintenant IBK s'entend bien que a tɛna tɔgɔ sɔrɔ nin ko in na hali n'ale y'a 200 di a bɛ fɔ ko ATT Bugu de donc IBK y'i bolo jigin a la sinon ATT ka san chaque année oui chaque année a tun bɛ di mɔgɔ ma chaque année au moins chaque année a tun bɛ di mɔgɔ ma mais a y'a ye IBK ka san 7 a diko fɔlɔ de kɛra filanan yɛrɛ hali bi o ma laban donc i bɛ ka mun faamu alors que location ko problème bɛ mɔgɔ la voilà donc location ko problème bɛ mɔgɔ la parce que tout simplement mɔgɔw tɛ état dati foyi la sinon c'est-à-dire Janjo Masa ye kuma min fɔ o ye jadi kuma de ye ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ bi association bɛ se i da don logement social ko jumɛn na an kuma an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ association ka dɔrɔmɛ de b'a la association ye jɔn ye so y'ale ta ye wa non parce que mɔgɔ an de ka kokɛtanw an bɛ privilège di fɛn dɔw ma k'a sɔrɔ nafa foyi t'u la u bɛ yen u yɛrɛ ka nafa de kama u bɛ kule la association coalition a don ta bon ta cette organisation a bɛɛ bɛ a yɛrɛ ka nafa de kama an b'a kalama non il faut qu'on le dise il faut qu'on le dise n y'a sigi an b'a kuma fɔ logement social ko kuma de don mɔgɔ kelen ka taa dossier bloqué ko association kelen kama association bɛ yen mun kama mais n ko quota de bɛ d'u bɛɛ lajɛlen ma u y'a fɔ u m'a fɔ quota de bɛ d'u bɛɛ lajɛlen ma maintenant Malick ye kuma dɔ fɔ moi j'ai une fois échangé en 2015 dossier déposé là c'est-à-dire sɛbɛn minnu ye ka so ci ka jɔ c'est vrai sɛbɛn mɔgɔ caman ye ka so ci ka jɔ mais côté dɔ bɛ yen nɔ ni état kan ka agir état dɛsɛlen ka agir o dugukolo ko ye ka dugukolo ko jɛya moi j'ai rencontré en 2015 un monsieur a postulé là F5 là a den 3 ale n'a muso mɔgɔ 5 il a payé 14 millions mais tellement que ne dabali ban ne gɛrɛla cɛ la ne y'a ɲininka n ko mais moi je ne comprends pas e bɛna 14 millions sara i ni muso ani den 3 n ko mais munna i tɛ taa terrain san ka jɔ a ko mon frère ne ye terrain o terrain san n bɛ tribunal labɛn la donc k'o de la n fana bɛna nin ɲini n fana bɛna o fana ye gɛlɛya dɔ ye donc garantilen don dɛ o fana donc maintenant il faut que an ka hakili to o yɔrɔ fana na parce que on est dans un pays où l'État ne s'assume pas et location ko a tɔgɔ hakili b'a la locataire bɛ wuli don n'a dugusɛjɛ ka bɔ 5000 ka na 12000 donc maintenant ministre an pe wulila ka wagati la ni atelier dɔ ye n t'a dɔn ale yɛrɛ talen o atelier ko kɛra cogo min na pour que location désormais a ka stabiliser ka da don a la ka fɛnw kɛ et an y'o ye o ma taa yɔrɔ la location tɛ sɔn n'i taara terrain san a tɛ sɔn maintenant an b'a kɛ cogo di an b'an ko min ka taa jaabi fɛn min garantilen don o ye logement social ye o logement social min fana bɛ di mɔgɔ dama dama t'i fara ɲɔgɔn kan k'olu b'o bloqué an ka dɔrɔmɛ t'a la ayiwa Ami Baba Cissé mun kan ka kɛ pour que an ka bɔ nin dossier kɔnɔ an ka piste de solution di n'a ma ɲɛ k'an y'a kuma fɔ c'est vraiment important mɔgɔ caman bɛ ka message ci an ma ça veut dire que retour bɛ a ko la mun kan ka kɛ walasa a ka ɲɛ tu sais que nin ko tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ka tɛmɛ ne kan parce que moi je suis dans la cité quoi Malick y'a fɔ cogo min so dɔw bɛ yen nɔ u y'a ci ka bɔ yen de ka jɔ kokura ça c'est la faute à qui c'est l'OMH ka sɔrɔ officiel remise officielle yɛrɛ ma di fɔlɔ normalement hali n'i b'a modifier même modification seulement a fɔra ko a bɛ mini la ne kɔni n'i taara foyi ma ne ka so kɔni sɔrɔ bon min kan ka kɛ sisan je pense que u bɛ ka so dɔ fɛɛrɛ directement bi ka sɔrɔ dɔw mɔgɔw bɛ so la aw bɛ so fɛɛrɛ pourquoi parce que ça dit ko ɲaamina de l'affaire même est au pôle économique l'affaire est partie au pôle économique il faut que sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ sisan pourquoi siraw ma bɔ Buba i taara yɔrɔ dɔ ci pour que sira ka se ka bɔ jusqu'à présent o sira ma se ka ban dɔ bɛ yen nɔ mu se ka yɛlɛma parce que mun kan ka kɛ il faut respecter la procédure la procédure ye jumɛn ye u ka liste min b'u bolo a ka adopter d'abord conseil des ministres la a banna u ka ils n'ont qu'à sortir la parce que dɔ ye message ci ma ko c'est vrai que liste officieuse de bɔra min ni a ma dan kɛnɛma a bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ se ka Janjo mun kan ka kɛ Kaba min kan ka kɛ moi je m'adresse directement à Assimi je te jure ne ni dɔ ye
a ye logement social ɲini ka dɛsɛ i bɛ ka tile la ka taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ la jeliw tile la o marabaa ninnu na o dɔnni kama i y'a faamu i bɛ ka nakɔrɔma ninnu dɔ ye logement 5 di a tigi ma a wulila M5 daminɛnen a ko a ka nafolo a fanga a bɛ se diɲɛ fɛn o fɛn na i bɛ ka kɛlɛ f'a ka sa donc c'est pour te dire que cérémonie tɛmɛnen aw y'a sɛbɛ ko tako fɔlɔ ni filanan bɛɛ tile bi di moi c'est ça mon problème fɛn dɔw bɛ yen ni olu fɔra jamana marabaa ɲɛna o bɛ se ka kɛ cogo di o liste ka taa bloqué ça franchement je pense que il faut qu'il rectifie ça. Mais association Moubolke, c'est l'État qui a bloqué comme ça. Moi je parle de l'État, moi je ne m'adresse pas à ces associations. Voilà. Et au-delà de ça, c'est ces associations et encore peut-être ces différents syndicats. Au lieu de que yéléma bi ku ke jamana febe. O tsika ke ou une commission indépendante sigi ou di afo. C'est une commission indépendante et l'appareil étatique est là. Au lieu ka barakele na ka danaya ou ka na ka danaya te ou ka ou ka jugement. Mais comment vous pouvez trouver où les certains groupes munu be wari mine mo la dalu be association nume wari jekulu do be olu sigle do be wari de bi parce que wari ni lisi bora bi chini do bu convoquer frata la olu jekulu be maintenant olu bu ka yere mako ka dien bara fo te ubulu ya fam fo ka mo fara nyo anka nani wari mbe logement social sura ka dima mais olu association bi se ka do yoro soro fanga kono ka ta peut-être fo jamana nyama fe. Et je te dis les 13 859 logements, les 13 859 dossiers restants aujourd'hui, d'outils d'eau, mounou nou bay, à d'autres budgets, d'eau massuno, jorokono, kamanakaono, pas être ya fossa. Ibita terrain sabi, ni terrain sa, ikoko bana parce qu'il y a terrain min c'est des problèmes. Même dans sur biama de loi d'obekata kama. Donc c'est pour dire tout simplement, ni l'ici commission minou bara keledo. Ou la stélia et puis il faut que ça dit ça à tous les niveaux il faut pas qu'on porte beaucoup d'importance à des mouvements et à des associations même ça les kelendima dugu dobe sira glanto projet étude bekele minganga keka ban au bedira ya fam mais dugu demse do farla ou fen nyini tuguni ou ka commode so aka clôturer école so ka nyini ka duma ou ka ya fam la jardin ka glan au fana bekera à travers la mairie mais je vous avoue que o dugu demisɛ dɔw fana farala ɲɔgɔn kan ka taa sira dilan baara jɔ o ye jamana sugu jumɛn ye a ka gɛlɛn il faut que anarchie fana ka dabila jamana kɔnɔ an ka taa ɲɛfɛ an b'a ye k'a fɔ an ka dossier la belebele dɔ fana ye k'a fɔ min ye affaire équipement militaire ani avion présidentiel a yugubara ko kura ka sababu kɛ min ye Mamadou Camara ni ale tun ye directeur de cabinet Ibrahim Boubacar Keïta tile la en 2014 yan'a ka kɛ ministre ye nka a tun ye directeur de cabinet avec rang de ministre ale fana minɛna ka taa kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alamusa don Malik Konate i n'a fɔ Cherif Kone y'a fɔ cogo min an bɛ sariya sɔsɔ kelen de kɔnɔ halisa wa. Bon Kaba n'i ko k'i bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔ je crois que juriste yɛrɛ b'o dɔn bɛɛ lajɛlen b'o fɔ ko exception bɛ u yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko jurisprudence bɛ yen sinon k'a fɔ ko mun ye ka ministre minɛ sariya fɔ ko a ta cogo min na o tɛ ka kɛ a bɛ don min na ko bi. Bon, Mamadou Camara, je crois qu'elle tun convoquera depuis wagati jan avril 2020 kama son katara convocation Djabi Cour suprême na. Donc lundi, je crois que le procureur a eu mandat d'amener donc ale tara cɛ yɛrɛ de quoi a ye mandat d'amener bila a nɔfɛ lundi a kelen tɛ u mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna tun avec 4 autres opérateurs transitaires togo min na ka se ka taa fɛn jaabi ko parce que u ma sɔn ka taa jaabili kɛ donc mana damene bilar'u kɔ n'u yera k'u minɛ ka taga n'u ye o kelen kɔfɛ an ye kunnafoniya sɔrɔ mardi wulada fɛ vers 19h k'a fɔ ko Camara minɛna Choprati yɔrɔ la ko taara n'a ye kan 1 na mais wulikajɔw senfɛ wuliliw kɛra ka ɲininkali kɛ k'a lajɛ a ka avocat yɔrɔ yala kumakan ye tiɲɛ wa walima kumakan tɛ tiɲɛ avocat y'a yira k'a fɔ kumakan tɛ sababa ye comme mercredi tun chômelen donc jeudi an y'a ye k'a fɔ Camara k'a taara présenter juge la yala avocat y'a démenti k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ k'a ma minɛ Choprati yɔrɔ la après a tila k'a fɔ ko non Camara yɛrɛ taara n'a ye jeudi mais alors que information kun fɔlɔ yira k'a fɔ k'a minɛna bon k'a minɛna Choprati yɔrɔ la alors que mana damani fɛnɛ tun b'a kɔ donc i b'a ye k'a fɔ information caman bɛ yen nɔ donc a taara présenter juge la jeudi sɔgɔmada fɛ donc vers midi u y'a bila ka mandat de dépôt da ka bila ka taa kasoba la tel que Boubé ta kɛra cogoya min na ale ni Fili parce que olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ taara jeudi donya de fɛ donc mais ne bɛ mun fɔ nin dossier la donc je crois que aujourd'hui le Mali a besoin ka se k'a dɔn jamana in nafolo kasabi parce que wari caman de fɔra la IBK ye dɔ fɔ
ni Boubé ka interview koro de takalaba ko 7 milliards 7 milliards après à de 8 milliards boko 7 milliards na kun kan fin ibeka kumana ibeka ko 18 milliards na kun kan fin Moussa Mara ko noko 20 milliards na kun kan fin mais réellement différence ba de be nunu ɲɔgɔn cɛ a waru kɛra cogo di mun de kɛra je crois que aujourd'hui Mali mako a waru tara yɔrɔ jumɛn jugement bɛ se ka kɛ ka papier ta ka lajɛ maaw ma da b'a la ka bɛɛ wele k'i ɲini ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tilankotun ka lajɛ wari in donna yɔrɔ jumɛn fɛ jɔn de ye jɔn ta dira jɔn ma ka se k'o dɔn jamanadenw kan je crois que aujourd'hui le Mali a besoin de ça maintenant mun ye i ye ɲininkali min kɛ mun ye procédure ko ye n'an ko k'an bɛ sariya kɔnɔ ta ka lajɛ procédure ma respecté wa violation don parce que a fɔra ko ministre k'u kan ka jouer yɔrɔ min na ou bien comme on kan ko interpeller ol tikila mokote donc am se ka fo violation Ami Baba Cissé Mamadou Camara Talla anya e ka fo en écriture ani complicité favoritisme au lieu de à l'état là mais Boubé nous tala fo en écriture tala ale dum chef de cabinet op ma puma imina jowa bon c'est clair Camara koni ne badon les ma up me ibe ka signataire nge ka fon la bossa kaba aka gelen e ka se que papier do taya no radio soto wala ka soro nyema uta kalama quoi donc le mandat parce que avoir ko mandat papier min dira camarama pour que marché que c'est que di doma ni gele ayara d'abord aller koni c'est ka faut kamoke quoi il y a ce mandat là donc camara je peux dire que parce que moi né magistrat do wele c'est vrai ou les ti sont ko comment ça parce que à fois tu comme il y a un malaise quoi parce que ngo en ma charia kalan comme aide mais ni ne censé ignorer la loi fendo beno jabu fango donc quoi camara minana je pense mars passé 2020 où tarana où y a date donc appel qui era coup d'appel mo de kono ko Camara est ancien ministre où y a bla recommandé ko il est ancien ministre donc ko amanganga minati ko katana haute cour de la justice procédure ma respecté bon c'est ça il y a une nouvelle dynamique parce que Boubé nous minara chogomi c'est comme si allait faire minarati parce que là cour suprême dossier de cour suprême de bolo donc hanamba faut ko violation qui era parce que c'est la haute cour qui doit juger ça mais Boubaïta c'est la même chose que pour lui. Sharia Sosara, comme Anya Fo Boubaïta la Chogomi, Camara Fana Manganga Minete, parce que un magistrat m'a dit avoir un de ministre là, tu as le même privilège, c'est la même procédure parce que l'eau m'a sauté au bureau de ma follow. Mais quoi avec le fait que Cour suprême statuera, Cour d'appel statuera quand déjà, ça montre qu'il y a une jurisprudence qui montre que bon, à rendre des ministres, ça montre que c'est comme si tu es ministre. Donc je pense que Aya Fo Chogomi, Yamine ou Tarana est bon. C'est quelqu'un malheureusement je pense que comment ça ta foi ibeka fait ayo paitao ni ko imeka ta chuko mi est-ce que atina gum jamana kuntiki là parce que moi doute c'est qu'à fin do fena ke jamana kuntiki nyina made oui kaba ça c'est évident parce que à ce niveau de responsabilité aka gelen ika ni acte suguta ka président tola ko président mi blaka ke ou qui m'a présenté à val soroko voilà à gelen quoi à ce niveau de responsabilité c'est très compliqué donc ça veut dire que semeni minkera Camara semeni minke ils sont là ils sont ibeka ba kalama mais ils sont mais directeur de cabinet du président de la République et be lettre semaine et ka yamaria di nasro dalakumadu et bien c'est qu'à fond bon kaba ninke kalato chef kaba kalama dans la folle là mais n'y a qu'un papier donc ali au sein n'y a quoi rédaction ta ni sebani dondron il s'en fait mon bois kalama parce que au trasibi donc au cas gelen quoi à ce niveau de responsabilité maintenant né au bola là ça dit que procédure respecter la procédure mais respecter moi je pense que on est dans la forme en bonne forme quoi qu'on parte dans le fond. Mais le droit, c'est le fond et la forme. Non, parce que c'est parce que le problème, c'est quoi? On a voir des douna. Et c'est ça le fond. C'est ça le fond. Parce que le problème, il y a eu c'est ça. Le problème, il y a parce que on a donné anarchie qu'on a. Parce que aujourd'hui, nous au défaut. Parce que Maliko, il doit gagner. Morobu, ou Nyana Wolomade, ni Dokera Dola. Spécial sous Beboka Kuma. Dobeke Dola Mokochite Kuma. Yamsa a été placé sous mandat de dépôt, ancien ministre, par un juge d'instruction d'un tribunal de grande instance. Ama spécialiste Mangamala. Qu'on soit très clair. Non, Ama spécialiste Mangamala. Il a fait 6 ans en prison. Et personne n'a branché. Et il a été jugé devant les assises. Omar Ibrahim Touré, la même chose. Avec un dossier instruit là par un cabinet d'un tribunal de grande instance et le dossier a été jugé devant les assises.
Et pendant 30 ans, au cas où il y a dossier clé du même, de haute cour d'Adoula. Maintenant, sortons de ce débat. Mais moi, je pense qu'aujourd'hui, c'est-à-dire que Chaka Kangamine, Brahma Kangamine, ni Iji Diallo la, Koro de Bi, au fond, il y a une né, en bella Djelenga, dorme, flafla, au de Tununa, Tunuchomadola. Avion, prix Kelentala, doba vaut 7 milliards, donc 20 milliards, donc 18 milliards. Donc 18 milliards. Maintenant, société clé, Waworo, mais n'est a Mogodola. Comment? Ko Waworo y est, ou bien Waworo justifié une société Waworo. Ko passer Marfare que mes sociétés kono. Moi, je me suis dit, c'est très simple, ni Marfare que société kono. Angata, anga, nous me Marfa miglan, puis sur le fitini miglan, Watanta soro. Tu crois que Paitao, tu crois que Paitao sur les dossiers du vérificateur, on a dit, non, en fait, non, mais Malik, non, c'est juste dire que nous, mes dossiers qu'on a mais dossier qu'on a terrain, mi impliqué les malades au dernier foyer, Kouya Ke, parce que ko sujeti nous connaissons Marfa de Bakono. Nous connaissons Marfa Bakono parce que au boulot, ni mata kalanke Sorbonne ni Oxford, il te faut donc. Mais aux possibilités au Bénin, ni mo beka ambali, kanga Marma fait ça. Est-ce que anti go faire OK? Mais nous connaissons etché, eni alache Marfa, dans le sujet tout kono. Waworobe Marfa du mesoro, ngal Marfa me glanga nous fait, nous ma doga matin. Et c'est une fabrication traditionnelle Waworta so. Donc maintenant, sortons de ce débat. C'est-à-dire que Waring a Kratchoudi. Les Maliens doivent savoir et les Maliens ont le droit de savoir ce qui s'est passé. Maintenant, allez se cacher devant les procédures. On doit sortir de ça. Mais Djadjo, est-ce que coûte, Djagou a fait un charia sur ça, voilà ça quand on va la boire. Est-ce qu'il y a un gâteau au boulot? Non, bon, je pense que peut-être la semaine terminée déjà, Hakila insuffisance Moutoumeni pour l'économie qui a barra konana, ou loi temena CNT konana déjà, au Keraka semaine terminée. Parce qu'il va refaire d'obéno, Kapaita ou faire. On y a fait gagner, loi de temena. Loi mintemena, yoro, on fait un pour l'économique n'y a jatimine procureur mimbe commune 3 là aller de charger l'endo pour l'économique barala en même temps affaire commune munu fanabe aller charger l'endo là donc comme kasonge reye yenke ou ya koka gelen finalement direction couture do dibna siki mi nyesine do pour l'économique pour l'économique drama mali fambe et au-delà de ça saria do fana boy au kono parce que si ça n'y a k'a fɔ nous mana siga mana kɛ u la ne t'a fɔ k'u y'a dun mais ni siga kɛra u la a dalu sɔrɔli o yanni o cɛ donc nafolo minnu bɛ yen olu ka récupérer u bolo o sariya si efficience ba tun bɛ yen mais cette fois ci o jɛlen don ni maa min tɛgɛ tara i sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn i ye jamana ka nafolo dun o sariya kelen bi u permet i bolola hɛrɛ minnu bɛ yen u b'a bɛɛ récupérer mais la fois passée c'était trop compliqué le procédure tun ka jan donc pendant le fin de fois kaba c'est-à-dire haute cour de la justice peut-être camarade Blara Watimina c'est normal au donné comme assemblée tombée au donné comme on suppose peut-être que haute cour ne fonctionne avril 2020 voilà on suppose que haute cour tombée maintenant bi haute cour tey ça il faut qu'on encaisse le courage sur le coup et au-delà de ça parce que haute cour tey est-ce que anganga donc à fois anga jamana siguroma nafro milliard chaman duna nunu nganga toy ukakanga ta walma utsira mine ko sariya to anyamoria donc je pense que sariya est fait mié ni dado datugu ube dawre yele yi nous cour suprême ti to irema fio ni dalu jonjon te ubulo mais charia donado de ha foko charia ce sera krengren c'est normal ouais maintenant au mifle je pense qu'on fois la fois passée bon olu c'est-à-dire olu krofo munu vle oye benika interprétation mais jamana be danga minabi assainissement mina mago be ula kaba o diela o sariya soso de kanga ke sababu ye kanga nafulu soro wa walma anga to fo o anga to o sariya kono munu ye jamana nafulu ta wara kula ko lutoyi Malik anga sharia soso wala saka anga kaba ne bolo anga amanga sharia soso parce que sharia soso abetake jamana be perdi a bela jelina en vouloir faire k'a fɔ an bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ an ka sariya sɔ kan kɛ parce que problème yɔrɔ min na fɛn ABC yi da maga la jugement yɛrɛ ka daminɛ forme bɛ lajɛ fɔlɔ yala an ka don fɔna an bɛ forme na ye fɔlɔ yala minɛcogo ɲana wa ni minɛcogo ma ɲa date don fɔ yɛrɛ la o ye sariya o ye jugement kɛyɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ a bɛ daminɛ n'o de ye fɔlɔ yala forme ɲana wa yala karisa minɛcogo a minɛcogo ɲana wa yala procédure respectera wa ni procédure ma respecté juge bɛ sina ka affaire bila don tɛgɛ fɛn kɔnɔ o ye jugement kɛyɔrɔ o ye jugement kɛ hali n'a sɔrɔ a tigi jo b'a la arasiba tun ta ma kɛ ten a minɛcogo ma ɲa a ma bila wa mɔgɔ wɛrɛw ta ma kɛ ten cogo la a minɛcogo ma ɲa confrère Ami Baba Sise a minɛcogo ma ɲa a forme a don na débat la débat buna tribunal la kosɛbɛ
forme drona a forme que toi kera tugoji ko kera tugodi mais à cause de ça ma bla kera wa donc an gana ke ka fo an be dusubi oui dusuba ngona men ke amen ke ta da oui an amen viol amen ke mais à un moment donné an ka dusu muna obeti oui obeti ke so bien ka dankari ke c'est-à-dire jamana mago be muna misala bibina ni a sɔrɔ ko Bubé ye jamana nafolo suɲɛ ni a sɔrɔ m'a fɔ k'a y'a suɲɛ dɛ ni a sɔrɔ k'a y'a suɲɛ ni a sɔrɔ ko Philippe Boiré fɛnɛ y'a suɲɛ ni a sɔrɔ ko Mamadou Kane y'a suɲɛ Mamadou Kamara y'a suɲɛ Kani bɛ an bɛ foli di an terikɛ Mamadou Kane ni a sɔrɔ ko y'a suɲɛ ale tɛ nafolo suɲɛ mais jugement don n'a fɔra ko forme ka ɲa ko forme ma ɲa juge k'a décider ko comme forme ma ɲa an b'a ko bila ten parce que o jugement tiɲɛna jamana ma bɔnɛ wa a bɔnɛ na. Mais pourquoi on peut pas respecter la loi? C'est-à-dire, premier homme, ne peut développer bamouna. Mais kaba, charia respect mais c'est bolo. Mais na le, charia respect mais ou ka fait una ouye mon texte yo munifo. Ni ka sabe mine munika. Mais pour si la mien kaba, mais na le mando boko ba le yamaria ka bara. Kaba, anko ko ya Musa Kamara tala a sosorao. Et maman anti kele la ka Shaima ka kewa. On est en train de se battre pour que Shaima ka ke. Ni ya Musa Kamara takara, on anga kete bo ya Musa Kamara kera. Mais e pour ta chuen wala fene kera jamana ngona. Anga foko bo comme on a fait que donc anga moi qu'elle est là. Donc je crois qu'anga beau au cadre kono. Moi je ne suis pas du tout qu'a faut oui ni beto comme n'anga respecter. Maintenant mais la précision me dit le rapport du vérificateur général. Je crois que wati do mo ba ko souhaiter 5 000 francs CFA. Ni a rapport takalaje ka 47 bien écrit. La quantité c'est 35 000. Et 35 000 on va faut des prix. La quantité c'est 35 000. Et le prix, c'est-à-dire le prix unitaire, ça c'est 10 000 francs CFA. 10 000 francs, il y a la ligne, il y a beaucoup de montagnes. 35 000. 35 000 est quantité dit. Parce que les gens ont vu 35 000 seulement. Ah, quoi souhaiter 35 000. T'as rapport de vérificateur général qu'on a, il y a équipement militaire qui attaque, c'est bien écrit, avec vérificateur qui a cité quand. Ni me fait qu'à vérifier, allez-y vérifier. C'est 35 000 quantité, 35 000, c'est-à-dire, souhaiter 2 bisabanduru. Mais à quel n'a fait là, waflafla. Mami Baba c'est. Non, Malik et Minfo, je suis totalement d'accord. C'est-à-dire, d'où de bas kalama, d'où de bec mo trompé quoi. Moi je condamne, neni Yamoussa Nyoye, ne de la Kafou Plateau Gano, neni Yamoussa Nyoye. J'ai même fait un article. Moi j'ai dénoncé, Yamoussa Takere Chokomi n'y a dénoncé. Bouboy Takere Chokomi n'y a dénoncé. Et Kamara Takere, si ça n'est pas faux, ce n'est pas la procédure. Parce que n'y a faut Chokomi, même les magistrats, moi j'ai parlé avec les magistrats, ils les reconnaissent. Et tu me dis, magistrat, mais à ma son, bref, toi tu es journaliste, Paetao. Moi on y va comme qui toto. Clément, à ma mère, Clément est comme quel info. Clément Menara non. Clément Menara Chugoriano. Moi ma voulu à demain, moi ma voulu à dénoncer. Moi mon ya mine ou bemibi. Ni be koko qu'il faut respecter la loi. Toi tu es journaliste, il y a une façon de te poursuivre demain. Non violera et puis c'est que tribunal la kafo la forme violée. Il faut que hani kobe jugu de kunka, il faut défendre la vérité, il faut défendre la loi. Non, comment ABC qu'on soit très clair, moi je m'assume toujours. Non, je n'ai qu'on pas soit dit très clair. Maintenant, il kala na faut que ibini siki ka serment kene kuna je n'ai pas besoin de serment. Qu'on soit très clair, il ka kuma ke ini net no yestra là. Doucement. Il ka kuma ke moi j'ai pas besoin de serment. Moi je m'assume toujours, je ne suis pas comme toi. Je m'assume toujours, je ne suis pas comme toi. Qu'on soit très clair. Doucement. Et je le dis. Je m'assume, je ne suis pas comme toi. Bouba, très clair, je n'ai pas besoin de tes serments. Doucement. Ami Baba Sissé, Amétanien fait débat qu'on a là. Ne matla. Moi je pense que. Non, je n'ai pas besoin de tes serments. Non, très clair. Ça c'est mon point de vue. Ça n'engage que ma personne. Je n'ai pas besoin de tes serments. On soit très clair. On ne va pas parler de ça. Ami Baba Sissé. Analyser. Non, nous on est dans un débat. Nous on parle de faits concrets quoi. Il n'y a bon, ça n'engage que toi. Moi je m'assume entre toi et moi qui s'assume. Ne pas que Minfo. Non, on ne parle pas au-delà de vous. Oui. Procédure. Non, oui, il y a de faux. C'est ce que j'ai dit. Il ne faut pas défendre l'arbitraire. Ne pas de faux. J'ai pris un simple exemple. Si toi, moi je ne pense pas. Je n'accepte plus un dossier. Non, mais en attendant fait, mais faudront, c'est que aujourd'hui, moi je ne défends pas l'arbitraire. J'ai dit, ni droit à la guerre, ni ma semaine, ni à taper Google quand droit surtout ça va de droit là. Ça c'est la constitution, c'est-à-dire que les lois, les arrêtés.
Ça, il y a les contrats il y a la jurisprudence, il y a la jurisprudence. Donc, on ne peut comment les jurisprudences. Donc, le cas de Yamsa, c'est un cas de jurisprudence. C'est extrêmement important. Le cas de Oumar Ibrahim Touré, c'est un cas de jurisprudence. Le cas, c'est l'ensemble des décisions rendues par les tribunaux. Le cas de Adama Kone, ancien ministre des Sports. Au Bekrayan. Le cas de l'ancien président, Moussa Traoré, qui a été jugé devant la cour d'assises, c'est-à-dire pour crime de sang et crime économique. Anaga ministre Oubé. Et pourtant, cette constitution était en vigueur. Cette constitution était en vigueur. Cette constitution. Non. Cette constitution est de 92. Non. Cette constitution est de 92. On dit que la loi dispose pour l'avenir. Donc, constitution, un jugement Folokera en 93, Flanankera en 99. La constitution était en vigueur. Alors, maintenant, en même fois, qu'on soit maintenant, c'est que l'absence d'une juridiction aujourd'hui, c'est-à-dire, moi je ne défends pas l'arbitraire, l'absence d'une juridiction, aujourd'hui on est tous unanimes que la haute cour de justice a été. Et c'est impossible à Kassigisenga. Maintenant, est-ce que l'absence d'une juridiction, au bateau, quand on va dans les coins de brouches, le seul juge, il est procureur, il est juge d'instruction, il est juge jugeant. Il ne faut servir pas à trois têtes. Les juges de paix à compétence étendue. Ni Nalani, Ika Dougolokoye, allez devoir trancher. Ni Mogofako n'allait pas trancher. Ni Chouenko n'allait pas trancher. Ni Papier Kona, Foursako, allait devoir Beladjin trancher. Donc, l'absence de deux juridictions aux localités au Kono, au Tato, au juge, va vous caler Tidadouala. Non, maintenant, ni le Bomako, non, ni le Bomako, ni Tarane Papier Koye devant le tribunal de droit commun. On va vous y le tribunal administratif là. Parce qu'il y a juridiction B. Mais Nitra la juridiction, mais le juge s'intéresse à ça. Donc, il faut, c'est-à-dire que l'absence d'une juridiction, ça ne veut pas dire que au fait nous béco quand à dadoula amotui. Oui, c'est-à-dire ne fait hakila chose payantao et ou paitao voilà, parce que j'ai tout le temps de soucis avec. Maintenant, ne fait nous ko biro minabi, c'est-à-dire en fondation de là, on dit mot foi, en go baile malikake. L'ordonnance juridique malienne aujourd'hui, c'est-à-dire elle est vraiment caduque, entre parenthèses. Parce que ma djenge chaman be sariako nunaka bi. Donc au bailema munubi sena. Antese ka foko jamana tafan ka ke, c'est-à-dire équipant au ko kuna et de ne pas avoir en tout cas des compétences pour juger ces affaires-là. Ça ne doit pas être possible. Mais charia manake kadiki ye chugo charia de ye kangu mina manga sago. Kojugu akangu tedda sago muna kaba. Ni wele blala ou ma kosiga keme ou la koubla berela parce que ça preuve du contraire dalou m'a dit qu'a foku ya keou yelao siga kele malao okumana angam temps akuna parce que procédure qui sera appliquée wa. Moi mon problème c'est ça. Donc c'est un choix et cour suprême ya choix ke ou ye boda di ou yerema et on suppose peut-être que ou bina segele minke abi continuer. Moi je n'ai pas tellement wéré là. Aïe, amitanye fait amba e kafo doko ku ingono puma mi fene mangan chara kateme puma bela jelenga oye alsa Wagner ko puma ni oye risika oluka keleche do ni oye société privée na famago Wagner anya e kafo wilika jodo olukera wilika jo fene krefe anya e kafo minye andeme nyugo e olu fene nka joro to bonyana katafe kafara oka jamana nyemogo alsa puma jonjon teye no fanchi kuma kana kafoko sebe intokono blala ni nyingali saba il faut ka ngolu épiser ni wakati konala ami baba sise manifestation iya ye chuguti manifestation analyser chuguti bon manifestation nya yere wolo debout sur les remparts oh non yere wolo ko ni kuma be ni bora mo ko ni banon ko dobe ko be dugu kono c'est vrai c'est une manifestation de quelques jeunes dobe non nya fo chugomi ils sont convaincus par ce qu'ils font mais do fana be non c'est des gens où ko chaman kalama parce que amana ke chocho ni koko maliko bébé dobe kenaka moi par exemple moi je ne suis pas pour la France et je pense que la première solution n'ambe fait malika la FIA si c'est la France qui est le problème là Assimi prend un décret France dégagé oyo follow otiseka ke atiseko ke isa même donc nous la manifestation c'est insensé et non ce n'est pas que c'est insensé ne faut pas parce qu'avec nani kuma chama avec nani des options des pères ne faut pas là hal modibo kayta ala kaynala ni modibo wuli ka sigi maliku nabi il va pas gérer comme il a géré à son époque atiseo
parce que réalité wara de be non aujourd'hui a kere chogo asimi kumana mais amandado Wagner ko kumalo il a salué les partenaires parce que tu sais que quoi un dirigeant quand tu veux t'assumer comme Boubacar Païta il faut t'assumer, il faut dire qu'on va amener Wagner. Mais ou quoi c'est des rumeurs. Amanake chogo rumeurs de rumeurs, les dirigeants doivent s'exprimer par ça. Moi quel mi a comment faut clairement un peu c'est Shogel. Ou aller faire ma comment faut ka dia. Ou flana. Sabana comment yera bana yomi. J'ai vu l'interview de Sadio Camara. Sadio dit que ni Barkante, ni ministre Maté, ni G5T ko Mali be yomi si ça tiké non. Ko ujoyero bonyana. Ko ujoyero bonyana. Ko c'est des alliés du Mali. Donc ni attaque à l'adje, c'est comme si allez be comment mun faut animaux mun be carré kono. Alors que vous avez fait que Sadio retard Russie, ni négocier. Parce que le problème. Mais est-ce que Sadio Tika mais pourquoi Sadio ne s'achète pas? Non, mais est-ce que Sadio a besoin, peut-être, ça dit qu'il date ou Nina Nuana Jamanakola. On n'a fait qu'elle finisse. Pas du tout. Non, Sadio n'a pas besoin de ça. Laisse-moi parler. Sadio, ça dit, il ne va pas se rabaisser jusqu'à ce niveau. Laisse-moi parler. Non, pour gérer des rimes, on sait que non, laisse-moi parler ça. Donc, Jamana sécurité Kodidou. C'est que ne fait que mon faux. France ministre maintenant non. Lou de ko kubeta. France de ko kubeta de. Mais allez faire un boulot baraton na. Ah ouais, je sais ngo France lou de ko kubeta. Mata. Mais allez bi c'est que na chugori kaf. Kani jo tukuni kafo no ango ka meta mais en teta. Tu sais horanya là. Est-ce que cela ne veut pas dire que stratégie marchera? Aïe. Ni Francis c'est guinéen. Ne peut que France ils n'ont pas le choix. Non, moi je sais, tu sais moi je sais que moi ba faut que France o tu sais que o. Am tu sais que bo France te ko noter, ce n'est pas possible. France va ta boya. Non, maintenant, normalement, il faut que soit Assimi prend un décret ou beta andala ou bien que ni Josadio Kerefe ka fo bon en teta, ça dit moi je pense que ou m'embonya quoi. Ou m'embonya quoi. Pourquoi elle vient dire quand teta, anga du koloka devant notre ministre? Bouba, il y a kinda. On a gilami tu sais kaba ni Mali crise ta gajetemne 2012 2013 France intervention française que en la jamana kono objectif fla ka terrorisme kele ka Mali deme ka gouvernement malien deme ka mara boli Mali fambe kan. Maintenant la question que je me pose bi sans chegi ko fait est-ce que au kera nyingali be amake non mais menale amake bon ni amake ça veut dire que aujourd'hui l'intervention française a été un échec. Mais est-ce qu'au cas où il fallait... Oui, non, tout ça c'est autre chose. Parce que, néo de fois, moi je ne gère pas les rumeurs. Mais ni au maquet, et France a démarché qu'on la France s'est compromise avec un mouvement politique qui conteste la souveraineté du Mali. Et là, il y a problème. Au Tifamou. Et France a démarché là. France a essayé de Bora le fait qu'il s'est allié avec le MLLA. Alors que, avec intervention que Domina, MLA a coûté Mali franchi. Burkina a coûté Mali, non, Mali franchi. Mali territoire franchi. Donc, le MLA n'était plus un acteur dans la crise. Mais malheureusement, la France y alliée au-delà. Donc, France a échec pour rien. Et aujourd'hui, on a intégrité Mali Marati pour le Mali Fambekan. Et c'est le terrorisme, il y a un autre kama. Au Bamako Dalabi, Al Bamako Amunube Amanse nous. Donc, ni objectif atteint. Et je crois que le Mali a le droit d'avoir d'autres partenaires. Mais pas n'importe quel partenaire quand même. Non, on est Américain, rumeur gérer Al Sao. Parce que moi, ne me fait, anga Minumbeka Kuma, Bima en blanc, Bima Mrobla Risiko Kumainao. Mais moi, j'ai pris ma voix officielle de là. Mais quand même, ni français qu'on a voulu, ka ani aka valeu, Mali kono Mali koka, bébé ka voulu ka coulé ka situation dénoncée. Ou bien de la fin de pays. Mais la mi autorité au moudadou de la ka fagné exactement voilà ce qu'il y en a. On a qu'il a né, ameta kabade non fait kana, ou bien ameta maliki de non fait kana, ou mo fo. Maintenant, al minumbeka, ça dit que ka kota ka la gauche. C'est le voilà français, hein. Ouvert là, ouvert. Non, mais c'est ça, parce que moi, je ne peux pas comprendre. Non, ne sais pas, parce que ni Djamanako n'a droit, on a koufo clé là. Moi, je suis comme ça. Et ni Maliko Fengara, je peux me tromper. Mais la gueule là, comment me fait qu'à fier, à Kabema, à Kalabema. Maintenant, c'est
c'est des valeurs françaises. Mais le temps, nous serons tous devant le tribunal de l'histoire. Mais c'est qu'aujourd'hui, le Mali a bel et bien le droit qu'à partenaire parce que France descendra. Notamment des mercenaires. Des mercenaires, qu'à partenaire parce que mercenaires, il y a eu rumeur de follow jusqu'à présent parce que Amma me voix officielle fait. Et nous nous mettons mercenaires comme France, Kati Barak mercenaires. En Afghanistan, franchement, Barak fait Blackwater. Blackwater, c'est des mercenaires américains. A justifié. Non, c'est-à-dire comme France, a co-soutenu, et ni Jamana Bina, il faut assumer il faut accepter que Jamana Bina. N'am Bina, mais Wuli Chodi. Et France occupera la capitale Mine, Amakea. Malik Konaté. Kaba, je crois que Yerewouro debout sur le rempart, c'est une première fois même de mobiliser une telle masse. Ni M5, je crois que Neroko M5 ni Yerewouro debout rempart ou cas l'autre jour manifestation réussira. Mais oui, manifestation oui, manifestation à Tchad mais ni don réussira parce que ni jama Tchad ka temeno tokan. Hal ni asoro ka fa imagine nous blado ko ka foko saboter le cano au lieu de prendre cette image là pour dire qu'ils ont mobilisé par rapport aux autres manifestations. Mais nous fait que avant Yerewouro debout sur le rempart. On avait mis en place un mouvement qui s'appelait On a tout compris. À l'époque... non, oui, mais allez, comment Erion Follow Don, les membres fondateurs de l'association, de ce mouvement, il y avait Djoula Dramé, Mamadi Djoula Dramé, père à son âme, Mohamed Akacharon, et il y avait le gars de Gacha, Mohamed Sangaré, il y avait M. Koul, il y avait Abdul Malik Diallo, il y avait moi Malik Konaté, il y avait Ben le cerveau. Ces jours-là, on a décidé que Ben Kake porte-parole. Mouvement follow, on a tout compris. Comme mouvement follow, il y avait Founé Wadjidje aussi. Mouvement follow, Kame Bo Ame Mouneke. Kangata cité administrative d'Ala a donné Kumatango aujourd'hui, IBK Beyoromna, IBK TC. Gouvernement TC ou TC qui en face des autorités françaises. Kafouina ni Betantoko de là. Donc, on peut plus. Parce que surtout la communauté internationale, on ne peut pas pression que tout le monde politique a changé. Ces jours-là, quand on a manifestation, Abdul Malik ou bien les autres là, ceux qui sont vivants, on peut à témoigner. Quand on a cité administrative d'Ala, quand on a manifestation, j'ai pris la parole, on a cité administrative, c'est qui on a pression qu'on lui a tout dit. Et nous, le peuple, on sait la pression que c'est la France. Nangata, ambassade de France d'Ala. Les vidéos sont là, à fond B, à photo B, à couverture de ambassade de France d'Ala. Et l'objectif de ce jour, c'était de maintenir la pression française, la politique également. Armée malienne, mais c'est la Kidal, Nango, pression, mais pourquoi cette fois-ci, Gacha n'est plus avec? Au début, Gacha était là, Gacha mobilisait les gens. Même Gamouka, Moro Tumbeke. Maintenant, tu objectives. Maintenant, Kabanet, c'est que famille. Bi, moi je suis pour la France. Toi, tu es pour la Russie. Moi, je suis pour la France. Et apatritier, et façon de Ndjoué, et ni, menale, Kaba menale, et espion, Walma France, nationalité Bebolo, et mouye Russie Soisio, et Jumain. Et Russie wa, menale, et Russie wa, est-ce qu'il y a patrie wa? Sauf que Russie la terre. Menale ça. Sauf que Russie la terre. Non. Parce que c'est extrêmement important. Non, personne n'a demandé que Russie Kanana. Ne qu'on m'a demandé que Russie Kanana. Mais pour moi, Francis Moumbe a déjà mis ce qu'à parce qu'aujourd'hui, Nations Unies ni Mali on appelle la France. Ni fond fait que Mali ni Mali teno France de beninga Mali là. Et beta mora wole kana o teninga Mali en même temps pire et comment do fossa anga ko mercenaire rete hein que société privée do les 1000 personnes mou annoncera parce que anga moko rumeur do les 1000 personnes mou annoncera asimika forcé moko jolé. C'est plus de 400 hommes. Forçaté moko jolé. C'est plus que ça. Olbe farale nyonka. Est-ce que les 6 milliards, ni Mali a décidé que 6 milliards n'adouma, chaque année, au moins chaque 6 mois, Ambo Wari Kasabi, 36 milliards,
an b'o don sɔrɔsi 500 la u bɛ taa formation na Russie walima u bɛ taa Malik gère les rumeurs, c'est ça le problème. 6 milliards à Yamemi. Non, au c'est ça le problème. Non, il gère les rumeurs. Non, il gère les rumeurs. Parce que toi tu as donné des exemples. Faut que ça dans ta fan Il gère les rumeurs. Il laisse pas parler. Nika fierté mi que nos forces de défense et de sécurité olu sera ka Mali bɔ bolo la o kelen filanan ye jumɛn an sera ka mɔgɔw bila ka taa forme la an bɛ ka kuma ni Modibo Keyita min tɔgɔ ye Modibo Keyita ma Russie wele ka na Modibo Keyita ye Maliyɛnw de bila ka taa Modibo Keyita ye Maliyɛnw de bila ka taa formation au retour ka Mali défend ayiwa Janjo Massa Dakuru ɲɛ fila dɔrɔn ye kaba munna bi c'est-à-dire mɔgɔw t'a fɛ peut-être ou bien mɔgɔw b'a fɛ jamana mara gindo o ka da bɛɛ da kan a ka gɛlɛn o tɛ se ka kɛ o quand les gens veulent que peut-être colonel Sadio Kamara ka bɔ k'a fɔ nin dabali ni fɛɛrɛ de b'an bolo mais n k'o ye discours politique de ye an tɛ se k'an yɛrɛ y'o kɔnɔ sa il faut qu'on ne parte au-delà tu gères les rumeurs non moi je ne suis pas tu gères la rumeur parce que o kan ka les faits et Sadio ye mun fɔ e ko k'an k'o ta j'ai dit e ko non ko an k'o bila ka dɔrɔn Kaba C'est que la France a échoué, Malik. est-ce que toi aussi tu joues la France a échoué. Ça c'est les rumeurs. C'est ça, on te Bidu micro faga Seydou Dembélé amé avocat walima do Mamadou Kango ko outrage à journaliste qui be woro sara Mariam Koné fere message chiba a message ube adressé à de labi amu foko walima ka Oumar Sifo ya fokai ka Mariam Koné Mamadou Kan Bamsa Jogolojo amé afo Alwali amé avocat a walima do aba ya fo segu ka ofeno Mamadou Dugara ambe ubela jelen fo Mamadou Jara kabo Asmala ambe afenen fo ka foli di aw bela jelen ma Almami Sangata Mohamed Karambe Yanfo Orange Mali la amba ou befo wati corona ko sabe bintu na popolo men ne karafe la radio fanfé Ousmane Togo ale be réalisation na Dramane Koné ale be résidente na Malik Konaté kabo Horon TV la Ami Baba Cissé Radio Sahel ani Figaro Janjo Massa Idrissa Sidibé kabo Renouveau TV Renouveau FM na Bouba Paita o kabo Aujourd'hui Mali ani Radio Rampar la amba fo ka walmado aw ka ambe doko kunwere ni jamuka kelen keneka wassalam